Haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi maubolo sizamba soro atumbana. Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo na soro la. Ne ni fo asan ka jande. Mais akirina fo mogo ma lame. Mogo makala. Allahu akbar. Bente yoro Islamaya te. Allahu akbar. Sigatola. Jamakulu nama ben. Nam. Ala taw deme. Allahu akbar. Mingo aye jogo de la jogo e dine. Nu ko anga faga. O jogo chena minu nde o mega ka faga bi. Olu ya don ko ni. Ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni. Sigatola. Allahu akbar. Haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi maubolo sizamba soro atumbana. Haidara Haidara nana kira joyo fadien. Haidara nana kira joyo fadien. Haidara nana kira joyo fa madani dengan nana kira joyo fa bani nana kira joyo fa basita wolode ala iye joyo fa bani nana kira joyo fa makoro ba wolode iye jigilu fa ajara furu chene bi bani wele tanti Fatuma furu chene bi edema Aisha furu chene bi bani wele tanti Alima furu chene bi bani wele ini Haidara mama kira jora fadien wani bolo funu na bidati giluku mama do dina jigi e kira na kolu e ali ni kira tedu kolo kambi kira bona ubi dugu kolo kambi ni dina kira kofe ambi mama du bona ubi wani dina ido edina ko iye kira joyo roba wini kajoula edina na wini kajoluke chokomi dina bijoni tinye kumauye edina na wini kajoluke chokomi dina bijoni nyogon kanunu ye dina bina lebu kolongono shirifige injigi na kata dine nofe ae dine itakabo kolongono sabuni dine biwaso koni jogole jogo nyuma mintu meko ni dine kono o jogo nyuma ba ukumbina kabo dine ina banina na olu jodine na jogo nyuma segina mama du dine la edena na ne ko dine kono ina na soro komo bidine na sabuni dine bibalo silam e jamala mo kunye ko ni dine yenye mogo chama kumadala ko sira nyumando kada dine tigi ukawale juruka edena na dine kumanya fo moko ludara la kafo dine kanyi kafo ni dine na kunyenyali warede moko lubika do mama du dine na farafini farajabi kado dine labi edena na dugu koloboka ina na soro jigi te dine bolo sabuni dine jigi edoni banyumunye minumbi dine deme nubafo mawuye edena na iye wajuluke sabu kodolu sira na fama jugulunye adolu sira na nekwasa ya denye Haidara enana iyakara ikoni dine joli bibe enima ibi dine iniko kakeka dine jo toro ti toro ebani o toro ku nyani jugu mu nyumba abichari fufu wa alai jame ne ko dine jora ala sona ne ko dine jora ala ebonye ni jogo bawuyebi wonyebi kera ne ga sharifu ye aye toro mi ke ala odun toro ma
den chuku wilila ubi chuku ya bi obi ichuku ya ko ichoyoro no ubi nga haidara chuku ya ikabonye ko kone bafo ne kamali munye ninkana digi sirifi morida kabini Allah edugu maboloda niko midiyara olutigi bichaya abeta nyana boba e beta glamba e edenana kira joyorota abarika aidana kira jofa diena aidarana kira joyorofa diena aidarana kira jofa diena aidarana kira joyorofa madani denana kira joyorofa baninana kira joyorofa basita wolode ala iye joyorofa baninana kira joyorofa makoroba wolode iye jigilufa ajara furu chenebi bani wele tanti Fatuma furu chenebi edema Aisha furu chenebi bani wele tanti Alima furu chenebi bani wele ini aidana kira jofa diena wani bolo funu na bidati giluku Mamadu dina jigi kira na kolu alini kira tedugu kolo kambi kira bona ubi dugu kolo kambi ni dina bina kira kwafe ambi Mamadu bona ubi wani dina injo dina kwa iye kira joyorofa iye kira joyorofa wili kajoula edenana wili kajoluke chogomi dina bijoni tinye kumauye edenana wili kajoluke chogomi dina bijoni nyogon kanunu ye dina bina lebu kolongono shirifike njigina kata dine nofe ae dina itakabo kolongono sabuni dine biwasoko ni jogode jogo nyuma mintu mekwe ni dine kono o jogo nyuma ba ukumbina kabo dine ina baninana olu jodine na jogo nyuma segina Mamadu dine la edenana neko dine kono ina na soro kongo bidine na sabuni dine bibalo silam e jamala maukunye koni dine yenye mogo chamatu madala kosira nyumando kada dine tigi ukawale juka edenana dine kumanya fo mokolu darala kafo dine kanyi kafo ni dine na kunye nyali warede mokolu bikado Mamadu dine na farafini farajabi kado dine labi edenana dugu kolokoka ina na sora jigi te dine bolo sabuni dine jigi edwani banyumonye minumbi dine deme nubafo mauye edenana iye wajuluke sabu kodolu sirana fama jugulunye adolu sirana nekosa yadenye haidara enana iyakara ikoni dine joli bibe enima ibi dine iniko kakeka dine jo toro ti toro ebani otoro kun nyani jugu munyumba abichari fufu wa alai jame neko dine jora ala sona neko dine jora ala ebonye ni jogo bawu ebi wonye bi kera nega sharifu ye aye toro mi ke ala odun toro ma ye fo
baninde faden chuku wilila ubi chuku ya bi obi ichugu ya ko ijoyorono ubi nga haidara chugu ya ikabonye ko kone bafo ne kamali munye minkana digi sirifi morida kabini Allah edugu makoloda niko midiyara olutigi bichaya abeta nyana boba e beta glamba e edenana kira joyorota abarika Aidana kira jofa diena sora jigi te dine bolo sabuni dine jigi edoni banyumonye minumbi dine deme nuba foma uye edenana iye wajuluke sabu kodolu sirana fama jugulu nye adolu sirana ne kusaya denye haidara enana iyakara ikoni dine joli bibe enima ini koka keka dine jo toro ti toro ebani o toro nyani jugu munyumba abichari fufu wa aloi jame ne ko dine jora ala sona ne ko dine jora ala ebonye ni jogo bawuebi wonye bi kera ne da sharifu ye aye toro mi ke ala odun toro ma bonye minkera baninde faden chuku wilila ubi chuku ya bi obi ichugu ya ko ijoyorono ubi na haidara chuku ya ikabonye ko kone babo ne kamali munye minkana digi sirifi morida kabini Allah edugu makoloda niko midiyara olutigi bichaya abeta nyana boba e beta glamba e edenana kira joyorota abarika Aidana kira jofa diena
Kili kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ma hinɛ ye n'an bɛ o hinɛ o bonyamasegin de la Ala ye bi Ala ka an wasa ni kira ni a subahanahu hɔrɔma ye diɲɛ lahara bɛɛ lajɛlen bi arabadonya in na bi kalo tile 30 san 2015 Fédération Ansardi International. Est-ce que tu es là? Fédération Ansardi International. El Haji Surakata Karamanta ale bɛna jama bisimila kɛnɛ kɔnɔna na. Non, vraiment, priorité de télé pour le priorité de télé pour le donc, c'est bon? Oh, c'est bon, les techniques. Allez, on va terminer. Voilà, il faut faire la police. Wajib kala mun ñoo so am fa yina wajib kala kema woro ani wajib kala bisegi munu resantera jamro munu blakana ani dugo munu blakana kanu representer oramba ina la fe tanyo chama be ala bolo ala ka irana ni tin kenay ala ka lawa ko mandama jamro ala ka nyesma amu do ke famoy
jamana ala ka ɲɛsuma o ni jamana jɔ ala kan kan bɛn kelen ma ala ka hɛrɛ caman kan ye sɔli ala rasulil karim. ora silamɛw an bɛna baya kurakuraya ansar bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ an karamɔgɔ ye k'an b'a dɛmɛ a ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'an ni a n'an ka nafolo ye n'an y'a janfa ala ka an ka janfa segin an yɛrɛ ma ala k'an laban ɲɛ ala kana kɛ janfanciw ye ala ka n'an bɔnna bɛɛ tugu karamɔgɔ n'a bɔnnaw kɔ fo ka taa dugukolo meleke ala ka hɛrɛ caman k'an ye an ka jamana ala k'u ɲɛsuma ala ka bɛn don a kɔnɔ ala k'an bɛɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ala k'an lafiya an bɛ foli fɔ karamɔgɔ ye ka yafa ɲini a fɛ ka yafa ɲini denbaya bɛɛ lajɛlen fɛ u y'an bonya mɔgɔ mɔgɔ nana hali n'i b'i ka so a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo ka hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen sɔli ala rasulil karim. An bɛ hali bi basigi bɛɛ ka sigiyɔrɔ kelen mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn tigitigi fan dɔ fɛ k'u ka o dabila sisan Elhaji Surakata Salamata tɛmɛnen kɔfɛ groupement d'élite parce que jama min bɛ kɔfɛ o kumana déclaration bɛ olu bolo olu bɛ na u ka déclaration kɛ n bɛ tɛmɛ programme tɔ ye Elhaji Imam Musa Diallo Mohamed Musa Diallo. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا أبي القاسم الأمين سيدنا محمد المصطفى المجتبى المنتقى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وآل بيته وذريته وكل من تعلق به إلى يوم الدين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Déclaration du Mawlud 2015. Au nom d'Allah, le très clément, le très miséricordieux, le salut et la paix soient sur le sceau des prophètes Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Le bureau exécutif national du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali, en ce jour béni, anniversaire du baptême du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, adresse ses sincères remerciements à son excellence El Haj Ibrahim Boubacar Keïta, président de la République du Mali, chef de l'État, pour son accompagnement dans le bon déroulement du Mawlud 2015. Ces remerciements vont également à l'endroit de son Excellence Monsieur Modibo Keïta, Premier ministre, chef de gouvernement, et l'ensemble de son gouvernement, et plus particulièrement au ministre des Affaires religieuses et de culte, pour tous les efforts consentis pour l'organisation du Mawlud 2015. Du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali rappelle aux autorités de la République que le groupement de leaders spirituels musulmans du Mali représente plus de 80% de la population musulmane du Mali. Et le groupement a toujours œuvré pour la stabilité et la paix au Mali. Le groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a toujours condamné tous les actes terroristes, à commencer par la destruction de mausolées en 2012, à l'attaque de Radisson Blu et
à laquelle une visite a été rendue aux blessés par le guide spirituel de Ansaruddin et les membres du bureau exécutif du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, aux blessés à l'hôpital Gabriel Touré. Donc le groupement des leaders spirituels musulmans ne peut pas être en aucun cas facteur de déstabilisation dans ces pays. À cet effet, le bureau national exécutif du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali invite le gouvernement de la République du Mali à plus de vigilance et d'attention pour ne pas être induit à l'erreur dans leur prise de décision à la veille des fêtes de Mawlud. Le groupement des leaders spirituels musulmans du Mali lance un appel aux autorités du Mali, à ne prendre aucune décision concernant les fêtes du Mawlud, pour autant consulter les leaders de la tendance soufie, de la tendance musulmane concernée. Car au Mali, tous les leaders musulmans ne célèbrent pas le Mawlud. Nous invitons de l'adepte du soufisme et tous ceux qui sont concernés par l'organisation des Mawlud à les retenir et à ne pas répondre surtout aux provocations. Il ne faut pas répondre aux provocations. Et nous leur demandons de suivre le conseil de nos guides spirituels qui ne sauraient jamais vous trahir pour quiconque, pour quoi que ce soit. Ils ne vont jamais vous trahir pour quoi que ce soit dans ce monde ici-bas. Et ce qui nous dit, à savoir l'islam et le soufisme, est le plus important. Nous invitons la jeunesse musulmane à la tolérance, au pardon et au rejet des idées d'extrémisme ou de terrorisme et à éviter à ne pas être de proie au service des organisations extrémisme violent. Car Dieu dit, point de contrainte en matière de religion. Nous appelons les femmes à ne pas laisser tromper, car si la femme a une place aujourd'hui, c'est grâce à l'avènement de l'islam et de son prophète Mahomet sallallahu alayhi wa sallam, qui a tout fait pour la promotion de la femme. Le bureau exécutif national du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali souhaite à tous les musulmans une bonne fête de Mawlud et que Allah subhanahu wa ta'ala nous assiste, qu'Allah nous protège. Fait à Bamako, le 30 décembre 2015, le bureau exécutif national du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali. Le mouvement est solidaire à son président. Nkoroke kana ale be kuma bamanangana anye bara utla ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛ ka min fɔ anw bɛ min fɔ sirifuw ye an bɛ aw mɔkɛ kɔ an bɛ sirifu bɛɛ kɔ mɛ sirifu min bɛ se ka maa 100 fara ɲɔgɔn kan a mɔkɛ ka ko la ni sirifu bɛɛ sera k'o kɛ Mali tɛ to kɔ Ala k'an bɛ sababa ma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله
وبركاته شيبا كانوا جون سريفيكي نوي عثمان مدان هايدراي إيكا يا ماريا كونو كما من دونان دا كونو إيفي أني بيرو إكزيكتيفو في أمينا الله سي جماما نغامي دوغو نيني في إيكا سيرا فانا داما كو سيرا ديرا أما نيه جمانا لا دا كوروي نيوم بونيا ka koto nyon tala ka nyema bonya jamana in dame yode ni mami ngo kibi sedo kan I seda yere kanka silameu anga foli ananga wale nyumando abishi ma folo mima oyanga jamana nyemai Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ay tegere faye adara mamina noy Modibo Keita ka jamana nyema ya khalifa o ma noy premier ministre anga bunya baye anga foli baye an yeru ka ministre noy Chorno Has Umar Jaloe noy dina misri dina ka ministre ay tegere faye aka cesiri la wa an ba ko fe aba ko wa no temena ka boy anga duba munu ye mauludu sigi aka ca sam bakelenye Tombouctou jene ja kana senyoro kateme segu fe kata kay jamana na Mali fa bela jele fe anga foli be duba uye anga foli folo obita sirifu ye folo no itiba modeunye anya koloshi abi sandama dobo kamini 2012 nana mado wililedo kasabara du sela kabavla nyugu jima du kuna kayala nae shufe kubu seda mauluduka ala ku sekari kadaka mati seki boloke katlemine mauludu e chiba kode mauludu te Usman Madani koye mauludu te Karisa koye ka mauludu e chiba kofoli de ka joko uta no joko nyumae wa Usman Madani Haidara ay jogo ko inde fo awye aya kele nga bi jogo ko dara keneka okmana aun mauludu kelaw aun sufi tabolo gadiriya tijaniya ana nyogona fefe bi jamana kono ani mamunu tsogoledo ala kirala onde jamana deun nyumaunye onde bi joronanga jamana onde ba tanga ode yato anga kaburu munun tira no yanga waliju kaburu ye kana se aradisonma ko ti ka mogofa umami umabo groupe mawili la kajo kata Gabriel Touré kata banabato laje katla ka déclaration ke ka fo mami bimbi mogo kande ala togoye ka mogo fa fu on nous luti fangelinve mikaso okmana kuma atina jaya kosebe nga kumana bureau benaminga no e bureau exécutif ye kuma damadodo amba belebele bata ko nyeshi auma a folo amba nyini gouvernement fe ala ka barka do ala amba nyina aw fana fe aka gouvernement indeme lafiya kana jamana kono ode yato anga wajulu kono anga aka wajulu kenyina mauludula
hadamadenya an bɛ jɛɛrɛ ɲɔgɔn min na k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana dilan ka basigi sabati jamana kɔnɔna na ka yafa ɲɔgɔn ma an kana an kɔfilɛ an ka ɲɛ filɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ mawuludukɛlaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka barika don o la u k'u dɛmɛ n'u seko damajira bɛɛ lajɛlen ye n'u y'an dɛmɛ o y'u yɛrɛ de dɛmɛnen ye an b'an ka denmisɛnninw wele ka karamɔgɔw wele ka kalifaw wele maa minnu kun siranna ko état d'urgence ko kosɔn ko mawuludu tɛna kɛ n'u kun fununen don u diminen don u dimi k'u kunbɛn nka an b'a ɲini u fɛ u k'u bolo da u dusu kan anw dɔnnen don ni dilanli de ye anw ma dɔn ni tiɲɛni ye an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ a kana yɛrɛ to nafolo nɔfɛ a kana yɛrɛ to ma k'aw nɛgɛn ka taa marifa di aw ma ka taa bɔnbuw di aw ma aw k'o ci aw faw la a ka misiriw kɔnɔ kɛnɛmanaw la a hadamadenyaw la ni ala tɔgɔ ye o ala o tɛ jɛn n'o ye ala tɛ jɛn n'o ye a kana yɛrɛ to u bolo denmisɛnninw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ka jamana kɔlɔsi a ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔlɔsi a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔlɔsi a ka misiri kɔnɔnaw kɔlɔsi a ka zawiyaw kɔlɔsi n'a ye maa ye maa min bɛ fɛ ka juguya ta ka jamana sɛgɛrɛ a y'a kofɔ joona walasa cɔmi ka k'a la o kumana an balakaw n'o y'an ba ayisa balimamusow ye n'a denmusow ye kuma laban bɛ sin aw ma aw de ye diinɛ jɔbaw ye bi aw ni denmisɛnninw de ye jamana jɔbaw ye bi an jigi bɛ aw kan o tuma aw fana a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u bɛ ka aw nɛgɛ ka aw yɛrɛw bila terrorisme na walima intégrisme la a y'a f'u ye k'aw tɛ o tuma na kuma surunya kosɔn jama bɛna ɲini ka an dala kɛsɛ an b'a ɲini aw fɛ an ka nin kuma in ɲɔngiri yan ka dugawu kɛ serifikɛ ye n'o usman madani hayidara ye ala k'a mɛn an ye ale kelen barika kosɔn a kelen barika kosɔn mawuludu barikara jamana kɔnɔ a ye dugawu k'a ye an ka dugawu k'a ka du ye a ka dugawu kɛ groupement fana ye ala k'a taa ɲɛfɛ nafigiw ala kan'u don an ni ɲɔgɔn cɛ wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisan an bɛna kuma di tamanikaw tamani musow tɔgɔ la o y'a Tarawele an bɛ min ɲini kumalaw fɛ ka kuma surunya sabu tile bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn mɔgɔw ka ca ɲɔgɔn kan kɛnɛma na inshallah jama ka ca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الإسلام سليم أبرج السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ويا ترى ولا كبر ترجو تقولا كألا كو كألا على بركة مسامين تنا كبير أوي أبو على بيسو أني على جاني يرانا أستانغو كولا كاي نجرانا وعلى فنكون أبو على كو دعني على كو أمي صلي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كسيني نعمة على كلام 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 مكاي كلام كلام
falere tirando ande unya falere to ka bonya to ala di joni sababu abate ya de ama ko barkata no tama na ka pai tamani eresobe tamani dufobe alawini be chebe Bamako anga karanga to be ni ko maga ni sera maga ni ko tamani be ba do haydara to tamani wa amo barka da haydara ba haydara basta ni ba haydara jara furu be ba haydara no tamani ka wai ami soli Muhammadu Buhari afuru musoni wa mi darada bafina haydara alaka hilala alaka ya fakama no teme na kwai au fata manu mamunu no mi di jodo wera ami duwa koy alaka hine alaka ya fakama afana ko alaka hilala alaka ya fuma alaka noro alaka dara ne minu mbora duwadu laka sea ya fadani na ni bela fa fa manda toso o kana se toso aka ka herela aka ka so so herela ami duwa ka karangai wala ka shi saya Okofe amina kuma labandi kirituma ni baba Haidara alena kuma kamane kiritu bela jilin tawala hali bi beka sabati yoro kile inshallah ono nogara krabor na doke أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المخرجين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين أنا كتير لما ربنا رسول الله عليه وسلم فجرا سلامات جماعة أنصار الجماعة أن مننا وسمة أيوب كتير لا كذا أمالي على ذا نجوا كرام بيسابة خيرلا كتاعا رولا خيرلا كراين كانوا كتو أيوة مولودي ربنا كتو سبحان سمعوني أمالي على ذا ala ko fɛn mago ɲɛ k'a ɲini ala fɛ fana an y'u ka dugawu dɔn ye karamɔgɔ n'a ka denbaya ala ka barika d'u ma ala ka sɔrɔta d'u ma ala ka karamɔgɔ mɛn yɛrɛ kɔrɔ mais karamɔgɔ lam yakunu misbahan fawqa al-bayt yusil an-nas wa yuharribu nafsahu wa zulmatu dakhila karamɔgɔ ma ko mɔgɔ ye a ma kɛ so sanfɛ ka yelen bɔ mɔgɔw ye k'a yɛrɛ k'u jeni k'a sɔrɔ dibi b'a kɔnɔ karamɔgɔ min kɛra karamɔgɔ ye a ɲɛna hadamadenw ma so kɔnɔ ka yɛlɛm'u ma dugu kɔnɔ ka tila ka ɲɛw ma jamana kɔnɔ a kɛra o karamɔgɔ de o tuma o karamɔgɔ ye ne b'a fɛ ka tɔgɔ kura dɔ fara a tɔgɔ kan bi Mamadu Serifu aw b'a wele cogo di ko Cheikh Seydi Sharif Ousmane Madani Haidara ne b'a fara bi ko Rasul Cheikh Sharif Ousmane Madani Haidara ni mɔni ko o fana ma diya ye n y'a fɔ ka da kun min kan ne ka mɔgɔ n ka sema ye n b'a kun fo ti ye tuma n ka fɛn bɛɛ fɛnɛ de ye ala ka barika don bɛɛ la ala ka bɛɛ nafu ɲɛ ala ka sabu ɲɔgɔn ba ye kira ye jaabi kosɔn muso yɛrɛ laharama kosɔn sɔli ala ka to ye aba. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا عمي فلوك على بركة على ولي مانو كصلي على كرامك نوي مولود المصطفى كصلي على صوت مثل مونكا كصلي على كعبة مونكا كما فولي نيجي نبغى بما أجمع من سرايا أما إني على تبي على كبين بارا من أمريكا كي لميا تقولا مولود لا براجل من أمبالا بنيا من أمبالا برما من أمبالا أنا كون غيان ناوي أنا تقولك أنا كمان نوي مالي labango nyuma batigi lafiya gartigaw konini malidenw kisili ala k'o kɛ hɛrɛ la jamana o jamana min mɔgɔ bi yan min ma yan sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ mawuludu bonya kama ala ka lafiya don diɲɛ kɔnɔ asilamɛw ala ɲɛ b'an ka nin yala an ma foyi ɲini ni ala ka jɔnw ye fɔ ala ka hɛrɛ k'an ye nka mawuludu in fana bonya kama minnu ko an ti faraw la fiyewu yarabi ala ka kungodenw kun u ka ɲinɛ anw kɔ ala ka kungodenw kun u ka ɲinɛ anw kɔ nin kɛnɛ in kan an ka jamana perezan an b'a fo an ye min ɲini ni jamana in ye batigi don hɛrɛ don jamana ka batigi tɔɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ mali ka lafiya an y'o de ɲini an y'an den di k'an ka nafolo di k'an kumakan di jamana batigi de kama o la ne ko an bɛ perezan fo n b'a fo ni tiɲɛ de ye mɛ an tɛ nkalon tigɛ sabu anw jigi tɛ ala ka dafɛn ye ala tɛgɛ minɛnen kɔ an t'o bila ka bolo ci minɛ kun i bɛ ka n b'a fo mawuludu a y'a bonya o kɔfɛ mawuludu tile kelen de somɛnen kun don mɛ ka dɔgɔkun somɛ ka fara kan i bɛ ka de y'a kɛ n'o kɛra mawuludukɛlaw ye an b'a fo a ye bonya minnu kɛ a sara bɛ ala bolo an bɛ min fɔ adamadenw ye u y'a fɔ an ye kɛnɛ fara kojugu kɛnɛ mana fara kojugu o kumana min bɛ ɲini nin jama in fɛ ala ka jama in o de ye basigi a b'a basigi a bɛ to yɔrɔ kelen ni ala sɔnna ala ka kɔlɔsili b'aw kan président folen kɔ an b'a ka ministre dɔw fo olu fana ka bonya sera an ma ala k'u sago d'u ma o kɔfɛ nin kɛnɛ in kan an baarakɛ ɲɔgɔn o conseil islamique kɔnɔ
ani an jatigiw n'o ye ɲarelakaw ye u ka ɲɛmɔgɔ Modibo Ɲare ale fatura a ka janaja kɛra kunu nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugukolo suma ye Ala ka yafa ma Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ o kuma na président Fole an bi fɛn dɔ ɲini a fɛ Haidara ye tɛ dɛ non jamana ka sariya do a ka kan a ka kɛ o ye jumɛn ye IBK kalanyɔrɔ dɔgɔyara nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna kan ale IBK ye mikoro minɛ yan k'i kale yan o tuma na a k'a dɔn a ka kalanyɔrɔ in jama ti ku a la bilen dɛ o y'a sɔrɔ a ma fanga sɔrɔ a dun kɛra faama ye jamana mara b'ale de bolo n'a yɛrɛ nana ya bi a b'a dɔn ko nin dɔgɔyara jama in na an b'a fɔ a ka taa yɔrɔ jɔ ka d'an ma mais Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la a ka dugukolo ɲini ka di an ma a joli a n'a fɛn wɛrɛ o bɛ Ala bolo o tuma na sécurité ta mɔgɔ minnu bɛ yan polisi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan gendarme ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ni o bɛɛ nakun ye mɔgɔw kisili ye o tuma na u ka nin ɲɛfɔ u ka ɲɛmɔgɔyaso la u yɛrɛ ɲɛ b'a la ko bɛ cogo min na a bɛ faamu an bɛna ko de teliya tari mɔgɔw na se k'u sen sɔrɔ an yɛrɛ ye min kɛ embouteillage la an ma se ka y'an sɔrɔ ka sɔrɔ polisiw b'an nɔfɛ u ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ an ma se ka bɔ o tuma na n bɛ min ɲini jama fɛ n'an wulila bɛɛ ka taa ni hakili ye ni Ala sɔnna ni hakili ɲuman ninnu ye Ala b'an kɔlɔsi n'o kɛra n'an ye ɲɔgɔn bonya ka sira to ɲɔgɔn bolo ŋaniya ɲumanw kama Ala b'an kisi o tuma na Ala k'an kisi bonya caman kɛra an ye mais Jamiyat Ansar Din n bɛ min ɲini Ala fɛ a yɛrɛ bɛ min fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'aw ye ma ba 70 ni kɔ dunan min jiginna ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka don Bamakɔ semaine kelen a ye ɲininkali kɛ ko 100 joli de bɛ se k'u bisimila o de la ne ko n bɛ Ala bolo to n bolo n t'i faama bolo minɛ n bɛ segin a kan n bɛ Ala bolo to n bolo n t'i faama bolo minɛ misiw dira balow dira dɔw y'u ka mobiliw bila ko ka mawuludukɛlaw ta Ala kama karetigi dɔ y'o kɛ fo ka taa mawuludu ban Ala k'a bɛɛ sago d'a ma an ɲɛ bɛ duloki bulamatigiw ni nɛrɛmatigiw ni fɛn wɛrɛw la mɔgɔ 100 joli de bɛ yen
min bɛ ka nin bɛɛ kɛ adamadenw kisili ani adamadenw tagali kama fi sabilillah ala ɲɛda kama u sara bɛ ala bolo. a baarakɛla in fɛn bɛɛ a bɛɛ b'a kɛ fi sabilillah. ala ko de bɛ kabako kɛ. nin kɛnɛ kan an tɛ se ka kuma don dugawu kɔnɔ fo an ka dugawu kɛ an ka Seyidu Su ye minnu tora Mina, mɔgɔw tɛ saya fɛ nka n ko an bɛ ala fɛ. n'i gɛrɛla ala la ala yɛrɛ ko to n bolo yan taabaw t'o ɲini dɛ nka n'ala y'o wajibiya min kan o ye kunnanja taamasiyɛn dɔ ye. ala ka hinɛw la u somɔgɔw ala k'u sabali ala ka labanko ɲuman d'an yɛrɛ ma. mana nin foli in bɛɛ kɔfɛ an bɛna gɛrɛ ala la. Jabbar. Amna gɛrɛ se tigi la dɛrɛ. A bɛ ŋaniyaw kɛ kelen ye. An ka ɲɛmɔgɔ dɔ an'an ka ɲɛmɔgɔba dɔ min ye waati kɛ jamana in kɔnɔ yan n'o ye premier ministre ye Modibo Jara a b'an bolo yan. o tuma na an bɛna kuma di an ka premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Seyidu Modibo Jara a ka dakurunya 2 foli kɛ mawuludukɛlaw ye. ala sago aw sago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yani ka masalaw daminɛ n bɛ barika da ala ye o min y'a sabati an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan yan nisɔndiya la ka an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka nisɔndiya k'a ka denguli kɛ ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. a fɔra Sherifu Madani fɛ k'a fɔ an sera waati la waati min na an kan ka gɛrɛ ala la ni k'an tɛgɛ d'a ma. o la sa ne tɛna kɔrɔfɔ jɛnya n bɛ dugawu de kɛ a kelen kelen bɛɛ ye si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di a bɛɛ ma. jamana in ala k'a suma ala ka jamanadenw kan bɛɛ a fɛn o fɛn bɛ yan a haminako ye min ye a kelen kelen bɛɛ aw ni ala de b'o dɔn. a fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka ɲi ma ala k'o nɔgɔya ye. ala k'a bɛɛ sɔn ala k'a bɛɛ wasa ala k'a to hali bi an ka mawuludu caman kɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye n'olu kɛra sababu ye k'an kafo bi an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛɛ fana ka jɛ ka dugawu k'olu fana ye. ala ka sijan ani kɛnɛya ala k'o d'u ma u ka barajiw ala k'a mɛn k'u kɔnɔ. foli min ko mɛn fɛ ka fɔ o ye nin ye hakɛto b'a la sallallahu alaihi wasallam.